Mali kunnafoni tele filɛbagaw an ka foli b'aw bɛɛ ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bi wulada in na an bɛ artisanat de an ka jɛmukan duman n'o ye portrait de famille an nan'o kɛnɛ sigi an balimamuso Asan Kulibali ka yɔrɔ la ale ye bijoutière de ye Asan i ni wula Seyanula ne tɔgɔ Asitan Kulibali ne bɛ bɔ Bolibana mais n bɛ baara kɛ artisanat ne ye bijoutière ye Asan artisanat bɛɛ kɔnɔna na muso kelen min bɛ nɛgɛ baara kɛ o ye e de ye Asan ne bɛ fɛ k'a dɔn mun ye e se artisanat ka na nin baara in daminɛ bon alhamdulillah o diyara n ye mun ye ne se yan nɔ ko caman b'a kɔnɔna la mais a base ye école le tiɲɛ na ne kun kalan yɛrɛ kun tɛ ne ka ko ye Ala ko tiɲɛ kalan yɛrɛ kun tɛ don ne kunkolo la cili bɛɛ dara n kan mais n kun tɛ se ka kalan n nana se 7e na n ma don 7e yɛrɛ classe kɔnɔ donc n bɛ to ka école suɲɛ ka to ka na tile n kɔrɔkɛw kɛrɛfɛ dugumana la o y'a sɔrɔ o wagati 5 ne tun bɛ sen na mais an kun bɛ n'u kɛrɛfɛ ka to ka a complet 1 ni 2 ta ka taa n'u ye service la n kɔrɔmuso bɛ Kati Jɛnɛba Kulibali donc ale de tun bɛ to k'a yira commissariat la a tɔɲɔgɔnw na donc fo n ka numéro circuler la mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n dɔnna ten togoya la donc n ye n to feere in de kɔnɔ n nana dɔn kosɛbɛ n ko est ce que ni ne yɛrɛ ye baara kɛ n yɛrɛ plaque bɔ n yɛrɛ ka dilan n yɛrɛ ka n dege a la est ce que ne tɛna nafa wɛrɛ sɔrɔ don n'a nataw la donc ne don togo filɛ baara in na. Asan ne ye e cogo min na i bɛ ka baara in kɛ baara in kanu b'i la fo ka dama tɛmɛ depuis a daminɛna fo ka na se sisan ma i m'a fɔ don kelen i b'a bila parce que ɲɛ b'a milieu la cɛw de b'a kɔnɔ a ma nɔgɔ. bon o don kɛra dɛ o don kɛra mais Ala ni mɔgɔ ɲumanw sababuya n ka ladilikan mɔgɔ minnu bɛ ladilikan di yan ne ma olu sababuya quoi parce que ni bɛ muso i bɛ cɛw cɛ la a ma nɔgɔn dɔɔni a ma nɔgɔn n ye sɛgɛn yɛrɛ de kɛ don nana k'a la n est ce que ne tɛ baara in jɔ n y'a kɛ n ye kalo 1 ɲɔgɔnna kɛ n bɛ bɔ so n bɛ na yan artisanat mais n bɛ taa n da n kɔrɔmuso fɛ o y'a sɔrɔ ko cayara n ma trop fɛn bɛɛ bɛ ka fɔ mais n tɔntɔn dɔ bɛ yen ko ma n ka courage ta quoi o ni n terikɛ ko n ka courage ta o ni n bɛnkɛ yɛrɛ ko nin bɛɛ b'a la ni muso i bɛ cɛw cɛ la n'i bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ i yɛrɛ jagoya dɔ bɛ f'i ma quoi donc i k'i tulo ci k'i ɲɛ ci n bɛnkɛ yɛrɛ sigilen filɛ o ni nin jarakɛ yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ tilen ka n ladi ni fɛn o fɛn fɔra n k'a to yen n nakun ye n ka baara de ye en tant que i ye fantanden n'i ko i b'a ɲini ka kɛ fɛn dɔ ye dɔ bɛ f'i ma jagoya la sinon ne sɛgɛnna dɛ n balimamuso ne sɛgɛnna yɛrɛ de fɛn sugu bɛɛ fɔra n ma wa hali sini o kelen de don mais n bɛ ka n ka baara kɛ alhamdulilayi. mais an bɛ yɔrɔ min na i ko bi i ye nafa dɔw sɔrɔ a la ani n'i bɛ se k'olu fɔ an ye fana. bon alhamdulilayi n ye nafa caman sɔrɔ a la hali ka d'a kan n dɔnnen don Mali kɔnɔ Mali kɔkan n dɔnnen don et puis n ka besoin bɛɛ b'a la ni n banana a b'a la n ka sokɔnɔna problème bɛɛ b'a la a ma se n k'a bɛɛ fɔ quoi n ye nafa caman yɛrɛ de sɔrɔ hali ka d'aw ma en tant que muso n'i b'i i ka besoin bɛɛ sɔrɔ i yɛrɛ i sirilen tɛ mɔgɔ la donc o ye alhamdulilayi ye quoi. mais sisan Asa taa ɲɛfɛ e ka laɲini ye mun ye e bɛ fɛ ka mun kɛ i ka baara in kɔnɔna na. bon tagalen ɲɛfɛ don n'a nataw la ne bɛ fɛ ka centre de dayɛlɛ donc n balimamuso tɔ minnu bɛ yen minnu tɛ baara la ni minnu b'a fɔ ko nin ye cɛ baara nin ye muso baara ye u ka bɔ sokɔnɔ sigi la quoi cɛ baara ko ni muso baara ko t'a la ni don n'a nataw la n'Ala sera ka sababu ɲuman kɛ n ka centre dayɛlɛ k'a kɛ comme formation kɛyɔrɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ baara kelen kɛbaga ye mais a ka wusa quoi o yɛrɛ de ye n yɛrɛ hakilina ye puisque ne filɛ nin ye yɔrɔ min na baara in ye ne bɔ ko caman bari la a ye n kisi ko caman ba fana ma parce que ne bɛ bɔ depuis sɔgɔma 9h ne bɛ taa so fo 23h ou bien 0h yɔrɔ i tɛna se ka fɔ o la k'i bɛ taa ko wɛrɛ kɛ kɔni seli la an bɛɛ bɛ si an ni ninnu bɛɛ bɛ si ka baara kɛ fo 7h an bɛ taa so an bɛ taa an da 11h walima 10h an bɛ na ni yɛrɛ ne bɛnkɛ yɛrɛ tɛ taa so yɛrɛ an bɛ seli semaine 2 semaines 3 semaines an b'a bɛɛ kɛ an ni somɔgɔw tɛ ɲɔgɔn ye donc baara in ye nafa yɛrɛ de lase ne ma n bɛ fɛ ka centre de dayɛlɛ don n'a nataw la ka n balimamusow fana dɛmɛ u bɛ se ka fɛn dɔ k'u yɛrɛ ye u kana siri mɔgɔ la. sisan e ka bijou i bɛ se bijou jumɛn ni jumɛnw na i b'a bɛɛ de dilan muso taw ani cɛ taw ou bien a limité len de don. bon baara bɛɛ n'a a domaine kɛbaga don alhamdulilayi muso bijou tɛ yen
bi o ni cɛ sɛni tel que minnu filɛ nin ye kana cɛw bɛ se ka ninnu genre modèle ninnu dɔw don donc n bɛ n débrouiller a bɛɛ la mɔgɔ tɛ se ka baara bɛɛ dɔn k'a ban mais baara tɛ numuya kɔnɔna la ne tɛ se min na ka da kan n dɛmɛbaga ka ca kuma bɛɛ dɔ b'a ɲini asa na an ka nin formation kɛ kuma bɛɛ dɔ b'a ɲini asa na n y'i dege nin na donc ne bɛ k'o dɔnniyaw fara ɲɔgɔn kan don o don puisque mɔgɔw bɛ ɲɛ baara la u bɛ courage don na mɔgɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ mɔgɔ fɛ bɛɛ tɛ se ka ban mɔgɔ la fana bunadamaden dɔ bɛ fɛ i ka kɛ fɛn ye sini mais dɔ bɛ o tɛ fɛ i ka kɛ fɛn ye bon minnu bɛ k'an dɛmɛ don o don ka fɛn dɔ yira n na don o don ka fɛn dɔ yira n na n b'u fo n bɛ se baara bɛɛ la alihamudulilayi nin wagati in na n bɛ se a bɛɛ la. I hakilinanta ye mun ye muso minnu b'u so u tɛ fosi la e bɛ se ka mun fɔ i balimamuso ninnu. bon alihamudulilayi muso minnu ne balimamuso minnu bɛ so n kɔrɔ ni n dɔgɔninw minnu bɛ so minnu dɛsɛra ekɔli la puisque ni ye ne yɛrɛ ye artisanat yan depuis 2017 fo sisan ne dɛsɛra ekɔli la de n dɛsɛra ekɔli la donc n kun ɲɛsinna yan ma nin baara in de nana diya n ye puis dɛmɛbagaw sɔrɔla n na fo bi alihamudulilayi n bɛ yan n bɛ fɛ ka min fɔ n balimamuso tɔw ye minnu bɛ so u ka bɔ sigi la u ka na an ka jɛ ka baara kɛ puisque nin wagati in na ne kelen de ye muso ye mun b'a kɛ mun dɔnna fana o ye ne de donc ni dɔw sera ka na fara an kan u ka na an k'a kɛ ni jɛlenya ye o de ka ɲi u ka bɔ sigi la so sigi ma nɔgɔn quoi sigi tɛ mɔgɔ so hali ka da i bɛ bɔ so depuis sɔgɔma i bɛ n'i sigi ka baara kɛ i da tɛ don kuma caman na ko caman t'i ka sira la i bɔra sɔgɔma i bɛ don su fɛ. I ka laɲini fɔlɔ k'i bɛ fɛ ka centre de kɛ laɲini wɛrɛ b'i bolo taa ɲɛfɛ k'o kɛ wa. bon laɲini wɛrɛ bɛ n bolo k'o kɛ parce que nin wagati in na n mago bɛ n yɛrɛ tɔgɔla atelier la puisque n bɛ baara kɛ yɔrɔ min na jama ka ca o y'an grand frère dɔ ka atelier an bɛɛ bɛ jɛ ka baara k'a kɔnɔ o y'an bɛɛ jɛ an bɛɛ bɛ jɛ k'a sara bon ne bɛ fɛ ka n yɛrɛ kelen ta de ɲini k'a kɛ n yɛrɛ ka fɛnw dɔrɔn ye quoi feerekɛyɔrɔ u ni n yɛrɛ ka baara yɔrɔ bon ni fɔn t'i la a ma nɔgɔn an ka baara in filɛ fo wari yɛrɛ de ka k'i bolo ni wari t'i bolo i b'i débrouiller tan donc a bɛ jɛ atelier la k'a sara k'a dilan i b'a fɔ tan ɲɔgɔn na quoi k'a kɛ feerekɛyɔrɔ ye o kɔni de ye n ka laɲini ye ni n sera ka mɔgɔ sɔrɔ ka n dɛmɛ o la o bɛ diya n ye yɛrɛ de o ni u kana ɲina fana dɛ u kana ni dɛmɛ camanba ye pour que n bɛ se ka fɛn ko faamaw kana na dɛmɛ bɛɛ di dɛ ko muso dɔ bɛ yan ko asa k'a bɛ baara kɛ Asitan Kulibali. n bɛ Mali kunnafoni TV mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo aw minnu ye aw sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se artisanat yan ka sababuya kɛ Asitan Kulibali vraiment ne yɛrɛ denmuso don courage ba de b'a la baara in kɔnɔna la courage b'a la ne yɛrɛ b'a wele n'a découragé la ne yɛrɛ bɛ to k'a wele ka conseil d'a ma parce que anw ye cɛw ye anw ta bɛ faamuya pression kelen de bɛ anw ka baara in kɔnɔna la n'o ye anw ni client cɛla ye bon muso a ma nɔgɔn quoi muso kelen cɛkulu cɛla a ma nɔgɔn donc ne yɛrɛ bɛ conseil caman d'a ma olu kɔnɔna ninnu na en même temps baara in courage b'a la mɔgɔ n'i ma ɲɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛli kɔ i k'a kanu fɔlɔ baara in kanu b'a la donc o yɛrɛ ye courage ba don ne yɛrɛ ma ka conseil d'a ma vraiment an bɛ dugawu de k'a ye ala ka baara in k'a ma si ani kɛnɛya ye au fait ka dɛmɛ fɛnɛ baara in tɛ taa musaka kɔ donc fo k'a ka dɛmɛ a mago bɛ dɛmɛ na vraiment n'an sera ka sponsorship sɔrɔ mɔgɔ min bɛ se k'a dɛmɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ kosɛbɛ. bon an ye Asan baarakɛɲɔgɔn ye a y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan ani vie kamara donna ko la cogo min na ka ɲɛfɔ ko in tɛ taa fɔn kɔ quoi a tɛ taa dɛmɛ kɔ ya fɛn damadɔni bɛ yen nɔ hali n'i y'a ye a y'a fɔ ko a balimamusow ka bɔ so u ka na u ka baara kɛ hali n'a ma na ye ni balimamuso camanba nana sisan u bɛ fɛ ka baara kɛ place ko b'a la n'i ma ɲɛ k'i bɛ mɔgɔw lana i kɛrɛfɛ i n'u ka baara kɛ place de bɛ yen il faut une place a ka mɔgɔ adhérer a kɛrɛfɛ ka baara ɲɛ yir'u la ko in base yɛrɛ ye min ye dɛmɛ de don quoi ni baw dɛmɛbaga t'i la bijouterie kɔnɔna na i bɛ sɛgɛn kojugu i bɛ sɛgɛn a sɛgɛn an tɛna an da don a la k'a fɔ k'an b'a bɛɛ fɔ mais sɛgɛn b'a kɔnɔ surtout muso fɛnɛ dans nin milieu in kɔnɔna na risque caman b'a la mais a y'o bɛɛ risque ninnu bɛɛ tɛmɛ ka na se fo bi ma an bɛ se k'a fɔ ko elle est très très courageuse an b'a dɛmɛ an bɛ conseils d'a ma
donc ala ka fara an kan pour que a ka se ka san sɔrɔ komi bon généralement ne yɛrɛ bɛ yan yɔrɔ la an ka patron filɛ nin ye ale ye atelier tigi ye an bɛɛ yɛrɛ bɛ baara kɛ ale de kɛrɛfɛ yan nɔ an b'a fo ka waleɲuman dɔn a kɛra an ma jigi ye quoi a kɛra an ma jigi ye donc an fɛnɛ tɛ an tɛ sɛgɛn a foli la an tɛ sɛgɛn a foli la problème fosi t'a la ne yɛrɛ bɛ yan nɔ je suis a ma se n k'an yɛrɛ yira kosɛbɛ mais n bɛ se k'a fɔ ko généralement je suis connu par tous les bijoutiers du Bamako mɔgɔw ɲɛ bɛ n na u bɛ n dɔn quoi caman bɛ n dɔn en tant que designer ne bɛ bijou ni bijou banna lamina n b'a fara ɲɔgɔn kan n b'a monter n bɛ aspect d'a ma k'a kɛ i b'a fɔ komi par exemple n bɛ ka min kɛ sanfɛla in na n bɛ aspect d'a ma ka décoration kɛ a la bon donc nous on se considère comme des designers voilà bon caman bɛ n ka baara dɔn bijouterie in kɔnɔna na quoi donc n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye donc an mɔgɔw dɛmɛko in ye ko in base ye a y'a dɛmɛ a ye Asan dɛmɛ a y'a dɛmɛ ala ka dɛmɛ fanga da aw ma kuma ne ka kuma ka gɛlɛ bɔ ni donna mɔgɔ min gasi la o ka yafa aw ma voilà merci. Assalamu alaikum warahmatullahi merci. Ayiwa bon kuma jan tɛ ne fɛ ka fɔ aw ɲɛna kuma min bɛ ne fɛ ka fɔ aw ɲɛna dɔrɔn o ye muso ye an ni muso min filɛ nin ye n'a tɔgɔ Asan Kulubali a n'an bɛ baara kɛ a bɛ waati jan bɔ a bɛ waati caman bɔ mɔgɔ min don courage b'a la mɔgɔ min don a timina ka di kosɛbɛ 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 kuma caman a bɛna reportage kɛ an kɔni bɛ fɛ a ka nin lase yɔrɔ caman na a ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ muso in ka se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na parce que cɛ yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la muso min bɛna i cɛsiri olu ɲɔgɔn cɛ ka baara kɛ a ka kan o muso in ka dɛmɛ a ka kan o ka dɛmɛ an b'a dɔn a mɛnna muso cɛsirilen don an kɔni bɛ min ɲini aw fɛ dɔrɔn a k'a dɛmɛ aw delila yɛrɛ de voilà ne yɛrɛ bijoutier i n'a fɔ Asan yɛrɛ ye bijoutier ye cogo min na donc an mago b'aw ka dɛmɛ la kosɛbɛ ka ɲɛsin muso in ma voilà o de kun don merci vraiment an baraji. Sisan an ka jɛmukan kuncɛ tuma sera i ka kuma laban i bɛ se k'o fɔ an ye. N ka foli bɛ Mali kunnafoniw bɛɛ aw minnu y'aw sen bɔ aw kɔnɔkɔrɔ ka se yan nɔ ka na ne labɔ isabu k'an labɔ k'an yira n yiralen don dɛ mais tagalen ɲɛfɛ dɔ bɛ fara kow kan n ka foli b'aw bɛɛ n ka foli bɛ n ka patron bɛɛ ye minnu ye n dɛmɛ baara in na ka se bi ma o ni mun bolo tara ka n di min ma n'o ye Bɔkari Sama ye nin wagati in na a ti yan nɔ n ka foli b'a ye ka se n bɛnkɛ yɛrɛ ma Vie Kamara o ni n terikɛ bɛɛ lajɛlen n bɛ n ka patron yɛrɛ fo an bɛ min ka yɔrɔ la n'o ye Bɛni ye n ka foli b'a ye n ka foli bɛ n dɛmɛbaga bɛɛ ye artisanat cɛkɔrɔba fara denmisɛnnin kan n ka foli bɛ bɛɛ ye. An filɛbagaw an kun y'a fɔ aw ye cogo min na jɛmukan daminɛ an kun bɛ artisanat Asan Kulubali fɛ yen awɔ an ka baronin banna bi a k'an bɛn don wɛrɛ.